Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli ni tanu bɛ lase bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ Sefula Media bɔlɔlɔ sira fɛ nin wagati la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo min y'a silamɛya ka foli min y'a salamualeykum warahmatulahi taala barakatu an ɲɛ b'a a denkɛ a n'a balimakɛ a n'a jɛɲɔgɔnkɛ Mohamed Jara Sefila Ala ka banburu n bɛ bɛɛ fo ka kanubaw fo ka Ivoirien fo ka fɔ nin wagati la an bɛ Abidjan n'o de fɔ ni jɔn ni Sheikh Mamadu Kumadu belebele a ye dɔɔnin kɛ a ye ko dɔ kɛ n yɛrɛ min ɲɛna min sɔnna o kama n tugura kɔ ka na Abidjan dugumakolo sanfɛ sabu ni Sefula déplacé dɔnnibaa dɔ kɔ i b'a sɔrɔ a ye ko kɛ n yɛrɛ ka ko lamaga diɲɛ kɔnɔ tuma caman ka ko caman sababu kɛra a ye o kama n bɛ tugu kɔ n bɛ kuma i kan i ye min fɔ ani bɛ se min na n b'o de fɔ n bɛ dan ye. Min fɔ kɔfɛmɔgɔ ye ka min fɔ Ivoirien ye a y'a farati morifɛ don a kana don dɔnnibaa bɛɛ kan siɲɛ joli e ka wari bɛ ka tiɲɛ balimakɛ ye e mago tɛ ka dilan siɲɛ joli bɛ ka wari ti dɔnnibaa ma e ka appel tigɛ ta wagati dɔ sera i yɛrɛ ka kɛ hakilima ye ten kana don bɛɛ kan ten ne de bɛ dɔnnibaa dɔn ni n ko i kana don bɛɛ kan n y'a fɔ kun dɔ la dɔnnibaa bɛɛ tɛ dɔnnibaa ye me kuma ni mori kelen tɛ me kuma ni mi dalu bɛ n bolo kelen tɛ o la an ni kisɛtigiw de bɛ ɲɔgɔn fɛ an y'i gulanna n'i ko i ye kisɛtigi n'i y'i gulon n'a ye kisɛtigi la i bɛ buru wa n'i buruna an bɛ taa n tɔgɔ ni y'a faamu o kama bi an bɛ Abidjan an bɛ Riviera Palmeraie la pharmacie Saint-Viateur Riviera Palmeraie pharmacie Saint-Viateur ni Sheikh Mamadu Kuma an dalen bɛ za wagati morikɛ nafolo morikɛ an bɛ villa dagabana dɔ bolo an b'o kɔnɔ an dalen bɛ yan ka mori ni ko i bɛ fɛn dɔ a kan ka ye yɔrɔ la dɔnnibaa ni ko i bɛ fɛn dɔ a kan ka ye kɛcogo la dɔnnibaa ni ko i bɛ fɛn dɔ a kan ka ye kɛrɛfɛmaa la la Sheikh Mamadu Kuma a bɛ fɛn dɔ a bɛ fɛn dɔ mɛ min fɔ dɔrɔn an b'a daminɛ min na n y'o de fɔ nɔgɔya de bɛna kɛ hadamadenw n y'o de ɲini a fɛ o ma i ta i ka piri i b'a baara ma i ta i ka dalilu ye mɛ ni Sefula bɛ ɲɔgɔn fɛ n b'i deli nɔgɔya kɛ maaw ye dɔnni la n ye morikɛ ɲininka n ko i bɛ se mun de la dɔnni kɔnɔna la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ko Sefula n ye fɛn min ɲini moriya kɔnɔ k'a tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ko ye nafolo baara fɛn tɛ maa min ko k'i kɛ fɛntigi ye n dara la sabu a dɔ kɛ ne yɛrɛ y'a ɲɛna n terikɛ n'i ye tanpɔn kɛ maa min kan a ko kan n'i m'a kɛ maa min kan n'i taara ko kan n'i ye min sɔrɔ i kungo awɔ n bɛ ka kuma lajɛbagaw de fɛ hakilima kuma de don kodɔn kuma fɛrɛ don n ko n'i ye tanpɔn kɛ min kan i k'a ko kan Ala ta kɔfɛ ne ma tanpɔn gosi min kan n'i y'o mankan mɛn kulo la diferɛ kulo la ka t'o ma ni min y'i sɔrɔ o jo b'i la n ka nin kulogɛlɛya tɛ sa an ni sɛbɛnmaw diɲɛ sera niveau min na a ka kan i ni sɛbɛnmaw de ka taama diɲɛ sera niveau min na a ka kan i ni dalutigiw de ka taama diɲɛ sera niveau min na a ka kan i ni kodɔnna ni faamutigi ani maa min bɛ fɛ ka maa mago dilan i n'o de ka taama o de kama bi ani Sheikh Mamadu Kuma bɛ ɲɔgɔn fɛ n ka tanpɔn sigilen b'a kan dɔnni kun ka kun kan bi belebele a bɛ nafolo ɲɛdɔn a ye za wagati baki di n yɛrɛ ma a bɛ n tigɛ la a ye miliyɔn lase n ma ni maa min mago b'a la za wagati baki a wele belebele b'i dɛmɛ k'a bari 20,000 nɔgɔya kama k'a nɔgɔya diɲɛ bɛɛ 20,000 n y'o de ɲini a fɛ nin wagati la mɛ den damadama de dilannen don n'o banna a ko Sefula i y'a ɲini n fɛ n k'a bɛɛ kɛ 20,000 mɛ damadamani min bɛ n bolo n'i y'o dilan ka na n'o banna n da t'a la dɛ n'o banna ni maa min wele n b'a fɔ ko za wagati banna a ko i ni kɛra Ivoire dugu o dugu la za wagati bagi bɛ lasɔrɔ ni e nali ka gɛlɛ e ma kuma ka orange money bɛ yen min y'a ka Mali numéro 00223 74 48 36 42 n'i ye dépôt k'o kan n'Ala ka jɛ minɛn bɛ ci ma i kɛra k'i to Abidjan fan o fan minɛn bɛ ci ma n'i ma se ka na se Riviera Palmeraie la a ko n'i bɛ jamana kɔfɛ n'i ye wari fɛrɛ ci labɛnw bɛ sabati k'a ci ma min y'an ka belebele an b'a fɔ bina cɛsirilen olu baara la nin wagati la ka se ka minɛnw las'i ma cogo min na k'i to jamana kɔfɛ za wagati n'a b'i tigɛ la a bɛ ko caman kɛ maa ye
abi gaziga da ka dabla dima ki ma jamma ka soro sabati ko nyashima ajira ne mane million chama soro akile tananna o yere ka ta iga sika na fado so uzawo ati la donero minga si prizana jaja mi kuma na murga ko se bula se bi yedde men ni fe mina yira bone be doni ndo muchu wochi akuni suratu nara fra baki bo ngo kuma suratu nara yemu ago se fle ne kuma na suratu nara ko re soli sampre na ma soli tasma lama nyore fo iba ala wala ala be ba ayre to wala iba ala wule ma do kama ala be ba meni solla kira muhammadu mustafa ka ajawale be dal masaka ki jabi ala yere ro jawa yere ka na yi jawa ala ti na yi jawa ala ti afu yere ala yi meni ala den kira to ala bi lamna nyore fo arama an fa arama wati na anai ay ko do ke mi ma be dalwa masama ya genga jigi ma ko sanse ay arama delini ay ala delini arahmani ka adelini harami to fo ti dalwa masala ma ala delini ala ma chiga kala dom na sira bashiru na zuru mati zuma kenati mazu isu faji muti kadam siriki o doni ala e adama lamne ako adama yen do chodi ako ala ni mana munja sanfe mini to ga fo fa min che to so ri kras ako nya do to me fara e ala to ha ti to gansa e mo do mustafa di maka ala wole do ba ga na fulo ba do be solatu de kira to do ni kisan do refi minga no ibe ala wole fi na fulo bara do ga ti jabi manye solatu na fulo bara ke etere ko be girani ala de che ala ere jia ko ya le ro jia ko ala ba jabi taba ala ko bo ko be ga muhammadu kama a ke ga na fulo ti ala di jese ko ke muhammadu kama la rana drumu ala tando ayne la muhammadu kama muna jena fente kunge ke fente ala kira kama muna ala be bom ula akoba o bagi fere labe a ngabo ko ya murge mus suratu baki akwa ya labe ay perido fo mo murge mo to ire ni ku ya labe mo ibe fe ma ka da doni na ko doni eche mo ni ya labe ba no ga ne ma ye fen soro bi son ne ma kera fen o ba dima ne ma ya tanai na fa ku ye be fen ki ka friga pilinite nwa no ya ma o ça vous donne ma ne ko ibe si an no ya bai ipa ke mai ni ya ke na nya no bi son wallahi o bi son ne ga ma wa te fitri wale ma shi te fitri fanta e ka ke fa mai ni o ke wallahi o tigra ma te ni ko mo donne ma la jigo ah ko se fula fa ka gele ngala jigu ako bo madi mama bo wa bisa wa mbelo ka suratu nara baki abdi bema wa bisa zawati baki wa mubai me zawati bari min la bene no banan datala e begla tige suratu nara fere baki dama dama ne dilane do ni mami holeye inna na gara jam fon fa ni ga daga duna alhamdulillah akla ga min fa go se bla na le se no ga mami fere ka fla fere do go tasma yele a mo murga mo a na fla no wara mami bin ma fla na do digala ako min no di ma di ne aha afam na fla na fere do so na ra fere bagi do digala ko nin dim ko na min di moyi ani man fere mo go la wa du drum bi ko afla bela yele be dima ate dima te la fendo be dima na chi do be dima nyama ni ko mi ga ko la ka bo me ni go mo be zawo ati bagi do no be dima ni go mo so ro nara do no ko be dima ni go no mo ba afla bere la go fere be dima ya bagi ta sira bo wuli ballo kuma ga bagi wuli ballo chano ma ko chano ne re ya chin ganye tambo ka ka ziri so don mana confirmation confirm agana do don ba be kane ni do na minga se fulema tambo nge minga no yi kunchi ki kunkari ki senkari ki wuro kari ka ko bi yera bo tumarango agana ka war gas agana mai kulola kata no tatike kulega la be no fere kuma kala ka cha chentiki ka do da bara baya kuma ka cha chentiki ka do ana bara ke ni chen aha
Namita miso, namita buruta be buru, tata bita. Aisa nu kuma mi nyamu lamita. Ni be changa mita, ni be golo mu be buru. Ayi be buru. Where do they? Sura tu tiketa. Ni man manga ani dondola ba de woni be buru. Where do? Ola nafulu bara be sura tu nera friend nafulu bara fere bi. A nafulu bara u fere bi. Za wakati friend nafulu bara fere bi mini bagi sirati kile. Amorola na boroga ko kenzu na fulo mugu mami difference wa ida ya iti fait ro bala ki de ma fait ro ki ke fenti ge fisa maya fo njuma ki ke fenti ge fisa aho wallahi ayi kalala emission dollar akura fo ma wona fulo kenzu boy na fulo mugu di mo kuma na fulo mugu ako na fulo 7 days ne say full life 7 days, il va tout regarder. Mani nashi do dimo, o utilise to ko be fu yo ke. Na fulo 7 chanu, anera se fula min sibile fle. Do be mu ne. Na raba do 7 days mi. Walla min ne me ga yala dibi nga ko dam ne bo bia be. Ba ina fanya ne na fulo 7 days mi la benen ne rebul. Ni mbrenda do la beno be ngira ko. Ma ko na fulo 7 days fere ba do ba bul ba la be. Men na fulo mugui, na fulo 7. Mo na fulo muguri ngo kuma ni te nya ngo chemala wa ngo chemala a ngo ni chemala no ga ge moyi ni moyi fe soro bi tu wani nondo mami de kimeso e kamo wetike wa kimeso wallahi uka ona ya tatu utisira je wa bina ni wa mo ngo ko ju ngo ba murke ni chemiga dalu la di mama no gala ni moyi gena no gala nu ya soro bo chenu Murge na ala chugiri kompasi fena mika boni jenfende. Tungarange ugati dosra nebe. Ugati dosre goro nebe na moyo nebe na. Ntige bek. Wo kenzu fra akwa mu de wa bi. Ni ya ta je nega ke bioro anifla. Ke bioro sama. No ge ko kenzu. Ona ya bari nana ka je o te dafa fiu nana mi do na fulo diga e na fulo bota fa fa mo be na fulo bara la fe fula ni wi dale be na ni tambo nge mama ru kuma ka ni wati la ama bija mi na me bo an tuko na bo malla te ga fi mi na me bo bija an tuko na ka fi mami be ba bija ma fulo fa fa ni yoro ka jam ni yere ti sera na ora ni mo na de be ba ci kuma ka ora ni mo la mali ni muru ni ya choka nala ka de no mi la fo ikara ki to abijan fo e na fo lo ta fa fo aka na di be ma da ti sira akuma gala ka chare burje ma bala mi se na fo barala na fo ta ra fere awo ma domini re nga e fi se fly re na fo be se fly fe wa nyore fe ga koro fe be kamananga ne dim ne shi ne kamana fe be shi ne na re o shi ne shi na wa so te doni ya ni ya ma la me do re ya khana du mala mulunga aya farat ma ko be na fulu barata mo ndale ba afrala te mo ju ba do ga ni la ko te ga ma ko man aho nambura ga ga ni na jago kelaw adi kuma de la ushuna do dine ma me je wati na anjeli kalutene kalufu ay ushuna do dine ma ushuna fle awo se fle ma dima iba do ne ga tasmala nya ga tasmala be jike itigela ibe tige nya ga kuna o kle de bo ga bi iman na flo so a shamfula nya ka asro nga jurube pati goro dola nga warbe pati goro dola dungo do kuma kura ado atigila mai wole ni ushule ko fe 14h ka 16h ma ko se fula do ga a wa gara fa ma bi ko ni wole ngo a ngo ni mame a wa klibi ga chi da bo me ni kando foro ni ngo mo chi ma ko wa a ngo ni ko je o du se je ni ko nga ka chula ala en ga ziga fo ni ora ni mo na chaman kera mo kana do jabi ere do ke do de la ka mamadu kuma ere wole ka ska bunya do kai ba ka ke se fula ma ti la ma fu ba so be o so ni usu
ni y'a di ni kɔrɔmuso dɔ ma ale ye jagokɛla ye ale fɛnɛ ko pati sanga na ko se fila ko cɛna i ka wusulan b'a ka ɲi parce que n'i ye fɛn di ne ma ne tɛ da n yɛrɛ dɔrɔn ma n b'a di maa wɛrɛ ma o ka essayer a ko bɛ cogo di bon maa ka wusulan ye garizigɛ de don jagokɛla n'i ye nin wusu i ka bitigi kɔnɔ jula n'i ye nin wusu i ka jagokɛyɔrɔ la ala bɛ sɔn kira bɛ sɔn e ka yɔrɔ a bɛ marché a tile tɛ bɔ k'a bin ne ma fɔ alhamdulilayi kuma fɔ a b'a di 20,000 n k'o bila n morikɛ ne ko n bɛ tugu i ka Abidjan ɲɛ an bɛna nɔgɔya kɛ jɛma ye n'a a gɛlɛyara u b'a fɔ na man kɛ ni tuguli la o la nin wagati la a bɛ ka di bɛɛ ma 10,000 i kɛra jamana kɔfɛ o i kɛra Abidjan o i kɛra Mali la wusulan bɛ ka di diɲɛ bɛɛ ma 10,000 jagokɛlaw maa min bɛ ko nafolo baara ka gɛlɛn olu ma ɲɛnɛmaya tɛ taa garizigɛ kɔ garizigɛ de filɛ e maa min fɛnɛ bɛ ye nafolo baara nafolo ani garizigɛ kelen tɛ garizigɛ bɛ se ka fɛn caman se maa ma nafolo b'a la du b'a la mobili b'a la muso b'a la den b'a la garizigɛ bɛ bila kɔnɔ wusulan fɛrɛ nafolo wusulan dɔ garizigɛ wusulan dɔ na ni maa mago b'a la fɛrɛ bɛ se ka weleli kɛ kuma ka ivoire numéro 07 90 90 18 30 00 ala ka jɛ ni kɔngɔli ko la n'ala ka jɛ ni mamadu tun a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra la an bɛna don bana kɔnɔ n b'a daminɛ cɛw la kunun dɔrɔn n kelen bɛ dan kaburu kɔnɔ ala bɛ taa ɲinan maa tɛ yen cɛ dɔ ye n wele a nana nin fɛnɛ ta n b'a ka so kɔnɔ a bɛ na yan biribira parimɛra fɛn farumasi fɛn bi a kɛ a ye wele a ko a bɛ kuma de nin a kɛcogo la a y'a sɔrɔ nɛgɛ duuru min de la n ko a kɛra cogo la ko se fila est ce que furamugu min bɛ se ka ta k'o fila de la n ko est ce que i y'a ta i ye nafa y'a la a ko walahi don n y'a ta dɔrɔn de bɛ yan i se nafa bɔ n ko tulu dun a ko se fila dimi n tulu ninnu ma y'a la n fasa juru bɛ k'an sama u bɛ k'an sama sabu kuma ko ko ne nin bɛ n'i ye nin mun in ma y'a la kuma y'a fɔ cogo min n'i ye nin mun in ma y'a la i cɛya la ko cɛya de bɛ cɛya maa min cɛya t'u la o ni bɛ cɛya ɲa k'a kɔkɔ ka fanga d'a ma a ko nin ani nin traitement olu de bɛ taa ɲɔgɔn ye ni a ji ka dɔgɔ ji t'i fari la i cɛya ka dɔgɔ i na fanga tɛ e cɛya la e yɛrɛ tɛ mɛn dilan na ko nin complet baara 10,000 n'i y'a ɲini a fɛ 10,000 ko 30,000 n b'o bila ni dali b'i ka dɔn na kuma nɔgɔya kɛ maa ye n'i y'a di maa kelen ma n'a ɲɛna maaw bɛ na n'i y'a di maa kelen ma nɔgɔya la n'o ɲɛna walahi maaw bɛ na walahi maaw bɛ na o kama n b'a di maaw ma 10,000 morikɛ m'a fɔ a ko den fila n'o ka di maa baw ma sigi an ka dɔnni nin fɛnɛ bɛ yen complet cɛya traitement complet 10,000 i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔnɔ fɛrɛ den dama dama n'a banna da t'a la n dara la n'u k'i dara n na da la a ka ɲi mɔgɔ y'a fɔ b'a ka ɲi dɛ wa a ka ɲi fɛrɛ wulibali don cɛya traitement complet 10,000 i kɛra Mali kɔnɔ i kɛra Mali kɔfɛ i kɛra Côte d'Ivoire fan o fan i bɛ Côte d'Ivoire dugu wɛrɛ la ni i tɛ se ka na n'u b'a ci o la ɲɔgɔn la n'ala ka jɛ a bɛ ci ma ka taa ni sumaya bana bɛ maa min na i kɛra jamana kɔfɛ bɛɛ ka nin ɲini k'a bila i kɛrɛfɛ sumaya bana bɛ maa min na 50,000 sumaya nin ye furudimi ye nin yɛrɛ ne bɛ ka nin mugan kosɛbɛ a ka ɲi fɛrɛ a ye san ta bɛ bolo ni dumuni kɛ maa mugan kaw dɔnniba n'i ko fɛn min ka ɲi ne bɛ se ka ese wulibali fɛrɛ furudimi fura bɛ 50,000 la i kɛra diɲɛ fan o fan a ci ma diɲɛ bɛɛ furudimi bɛɛ la bɛɛ n'i ta kɛcogo ɲini dɔ ta ka jugu dɔ ta ma so jugu bɛɛ n'i ta cogoya don o 50,000 nin kɔnɔna bana ye i t'a kɔnɔna bana sugu o sugu i kɔnɔ bɛ to a bɛ funu i bɛ to ka fiɲɛ bila i yɛrɛ ma n mori a mana kɛ kɔnɔna bana modèle o modèle o y'o bana ye kɔnɔna bana ale de bana ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ maaw bɛ ɲininkali kɛ o kuma o mun bɛ karisa la ka sɔrɔ kɔnɔna bana b'a la kɔnɔna bana bɛ taa déclaré ma yɔrɔ o yɔrɔ o y'a sɔrɔ i tɛ sa kɛnɛ da la ala ka n'a cɛ ɲa ala ka n'a kisi nka nin kɔnɔna bana fura ye nin ka ɲi bɛɛ kɔrɔ a dila wa a tila n balimakɛ nin ka ɲi bolo nin kɛra 50,000
Koko ay bolo ba ma bolo ko fura ni ma fɛ o ye koko fura ɲuman ye maa min sɔnna ko koko b'i la o y'o fura ɲuman ni fɛn fɛn mago b'a la i bɛ morikɛ kɔntakite te fila i tɛ jɛya n dara kuma la a ye na nin ta ne dara la bi n dara la sini n ye kuma confirmer k'a confirmer i b'a fɔ a bɛ don min na ko ni danaya sɔrɔ a la n y'a minɛ n ye dɔnnibaga dɔw minɛ ko n y'olu minɛ yɛrɛ k'olu bɛ fɛn kɛ walayi kuma wuli o de y'a to tile la lɛgɔrɔw dayɛlɛlen don bɛɛ jɛma dayɛlɛlen don bɛɛ banabagatɔ ala ka banaw kɛnɛ kɛnɛbagatɔ ala ka kɛnɛya di papiye ko ni muso bɛ maa min na karabali sira fɛ a b'olu fɛɛrɛ kɛ sanu baarakɛla a ko b'a b'olu fɛɛrɛ kɛ ne tila ka morikɛ ɲininkali dɔ la ko i bɛ so la a ko b'a tɛ se maa tɛ se a bɛɛ la ko i bɛ so la a ko b'a tɛ se a bɛ se min na a ko n bɛ se min na se fila min de n t'a bɛɛ dɔn dɛ mɛ n bɛ min dɔn n so de don bon n dara la maa min kɛra dara ne la da la maa bɛ fɛn dɔ a ye na a b'aw mago dilan wagati min kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ yan o de garanti jɔ ka di se fila ni tuma de bɛ ɲɔgɔn fɛ i ka baara bɛ kɛ a bɛ ci n'a kɛra min an bɛɛ bɛ balo la ala ta kɔfɛ e tɛna jaabi di wa e ye nafolo baara kɛ a kɛra cogo di gɛlɛya dir'e ma a baara kɛra cogo di e tɛna résultat di wa ne morikɛ tɛ ɲɔgɔn kan wa o la n'a b'a dalen min na ne ni maa min bɛ ɲɔgɔn kan a bɛɛ ka na ye k'olu garanti o ye n bɛna kuma a n'a kɛ o de n'an da o kuma k'an to ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw ye baara kalifa la résultat kɛra cogo di mɔgɔw a kɛra cogo di a ɲɛna wa o de ye kuma ye ase filɛ ni kuma tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye nafolo baara fɛ a ɲɛna o de ye fierté n m'a fɔ kuma i ka baara ɲɛ ase filɛ ni kuma to ɲɔgɔn fɛ n ye nafolo baara ye a ma ɲɛ k'an to ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ a ma ɲɛ o kuma mun bɛ yen ɲininkali bɛ kɛ morikɛ y'a kɛ a ɲɛna ne dugawu kan a bɛna kɛ maa bolo ala ka ɲɛ o bolo walayi kuma bɛ fɛn dɔ a ye na bɛɛ ka jigin bɛɛ ka weleli kɛ a b'a baara bɛɛ nɔgɔya la degun wɛrɛ min kɛ ko ne da ma s'o ma ko datugu kana se ko wɛrɛ ma n bɛ nin bɛɛ kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wele 00 o y'a ka mali numéro orange money maa min bɛ boite ni fɛnw na ni nali la dɔrɔn il n'est pas sans peu de yɔrɔ caman n'u bɛ fɛ ka minɛnw ka ci 74 48 36 42 nka ka ivoire numéro i b'an wele n'i b'an sɔrɔ min na 07 98 90 32 00 salamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh a kan bɛ jan waati la